bi amena kana mgwami ka kuma dalamine we Usman Bay Usman Ba ale Modibo Keita utamanyo ndoye anana kana laseli do ka ukes kabeni samba kele kemeko to bioro aninkele jensere ni mgo ka ton ni oni uka laseli geleka na ko ma ko tribune des Nations Unies. Du rétablissement des droits légitimes de la République populaire de Chine aux Nations Unies. Kisa membe ni obeta like Chinois jamana ale la segini aka hake lakika konana Nations Unies ota fanfe. Et connaît aujourd'hui une évolution progressive puisqu'aussi bien obeka nyeta kunsoro bi ka chunchun katafe. Elle est discutée pour la première fois en séance plénière. Ola je dana na kana don ola nie aussi gale nyesrangani tomba amgo bela jelen la jelen frale nyogonka. Il est éminemment regrettable. Ajelendo nyana sisi kodu. Après plus de 10 ans d'atermoiement et de renvoi, santan taniga segun ani cheka bo adugo korote menen kofe. On en soit encore au procédé peu reluisant d'obstruction systématique et aux manœuvres dilatoires. Comme wakake halibi tabulo o kunkan tabulo mi ni mgote nyagali ula kusebe ni obeta like ko ula balani na akechugo fe ani koma yelema kewalew tendant à renvoyer aux calendes impérialistes. Mi ni abeka sababu ye ka anlase uruneya fanga jugutigila mgo uluka felewma. Cette question est effectivement importante. Ninkisa mi ni anafaka bon ashila. La délégation américaine a poursuivi M. Ba. Ambalmake Ba aleka kumana l'Amérique jamana mgo ka chidenya kulu. Nous a en effet profondément déçus. Oye en fare faga foka adamateme. Nous sommes surpris que 12 ans après la victoire de la révolution chinoise, ko santani flate menen kofe Chine jamana keli ka sesro aka yelemeli barawla. Les États-Unis d'Amérique n'ont rien oublié. Ko l'Amérique jamana amanyene fosiko. Parce qu'ils n'ont rien appris. Kadaka uma fosi degi. Nous sommes d'autant plus déçus. En fare fagalendo kata se hakama. Puisque c'est précisément M. Stevenson. Kadaka John ambalmake Stevenson. Pour qui les Africains ont beaucoup d'estime et d'admiration. Omi ni farafindon ka bunye babe ka lase ama. Ani ube akanu kosobe. À cause de son passé d'homme de progrès. Ka sababu ke akadonte menon bara e mimbe nyeta kufo. Qui s'est fait le porte-parole d'une cause si peu juste et si peu défendable. Ko oka ayereke kundo lafasa bagaye kumi ni abenente wa kumi re natase ka lafasa. D'une mauvaise cause. Qui, nous le répétons, risque de mettre en péril et met déjà en péril la cause pour laquelle ont été créées les Nations Unies. La grande éloquence de M. Stevenson a précisé le ministre Ousmane Ba. Ministre Ousmane Ba semble n'avoir convaincu personne. Les termes apocalyptiques par lesquels il a décrit les conséquences de l'admission de la République populaire de Chine aux Nations Unies. N'ont fait peur à personne. Pas même aux petits États neutralistes qui, comme le Mali, Kungola kusendo ala walima ka fin refo o jamana kunkan o jamana munu be na fo Mali jamana se sont engagés dans la voie d'une édification socialiste de leur économie. O jamana wi alla tege ka sirata sirami ni obetalike u ka soro o furuba ya lila. Il est inconcevable qu'en l'an de grâce 1961 hakli tese ka son ama dien tese ka keni ay ko nema san ni o san bakele keme ko nto bioro aninkelenye. On ose encore dans le contexte atomique qui est nôtre ko angato okumun kona na hukumi ni obe maramafen jugu kofo ni oye anga wagati essayer d'agiter un épouvantail destiné jadis à faire peur à l'Europe de 1848. Ka mogola siran fendo lamaga folo ni odabo kunde ka faraja ula siran faraja munu ni ulunya na mayara ka beni sambakele keme shekin binani ani shekin. Les petits États les plus proches de la Chine populaire jamana fitini munu be ni uluka surun Chine jamanana ont repoussé du pied l'épouvantail communiste. Olukoni bana nye bela jelema lasirani fena lasirani femi ni obe soroni fanga furuba li kono duma kofo. Qui, il est vrai, elle fait bien peur au pays de M. Stevenson. Omi tiendou obe jamana ulasiran jamana munu ni obe Stevenson kale kofo. Les petits pays neutralistes comme le Mali jamana fitini munu be kafoko olu kelendo ka uyere mene kuma do folila jamana do ulu kunka inafo Mali ne saurait souscrire à cette hantise communiste. Olu tnana son abada kafoko ubena usendo o soroni fanga furuba li kono dumamba nyuguto ko ula.
morbide, responsable de toutes les difficultés que connaît le monde actuel. Ni oye tagabulo satai, ni ode kara sababu ye gelea fen be dien kono bi kanani o bela jelenye. Il est seulement regrettable que certains petits États aient cru devoir jeter de l'huile sur le feu. Ni songoya ko de donka ye kafa ko jamana fitini dowbe ko olubi se ka dala kafa ko obena ko kana ko la jugu yake. Comme pour mieux se joindre à un camp. Inafo walsa kata fara fandokan. Et qui veut nous faire partager sa peur de la grande Chine populaire. Minu ni oluba fe ku kasranyet la uni mgotaw ni nyugonche Chine doni ni tona nyesranye. L'autre argument de M. Stevenson, qui n'a pas plus de portée que son désir de semer la panique dans les petits pays. Dalu wara mi fanabe ambalmake Stevenson bulu ni ote dowra ifo ngania mimbe alaka kuma yelemeni jasran do mugawla jamana fitinu ulukan. Et que le régime intérieur de la République populaire de Chine ne lui plaît pas. Ode ni kafako fanga mimbe ni obe Chine jamana konna ko ukufo ko o mandi Stevenson ye. Parce qu'il est communiste et agressif. Kadaka ko communiste don ko wako abe bimgokan. L'agressivité de la Chine populaire, a ajouté M. Ousmane Ba, ambalmake Ousmane Ba kumana kajira de kafako Chine be bimgokan. N'a encore été démontré par personne. O majira mgo sife folon ko Chine jamana be bimgokan. Au contraire. Nga ukokan kale yemi. Les orateurs qui m'ont précédé à de rares exceptions près ont reconnu le caractère pacifique de ce grand pays et la stabilité de son gouvernement dont l'autorité est reconnue par 600 millions de Chinois de Chinois. Qui ont instauré le régime de leur choix. La démocratie populaire, après une lutte révolutionnaire de près de 30 années. Le régime de la République populaire de Chine peut plaire ou ne pas plaire. Le fait inéluctable, c'est que la Chine populaire est une grande réalité vivante. C'est que la Chine est membre fondateur des Nations Unies. Qu'elle fut une des premières à signer la charte de San Francisco. Que la constitution chinoise indique sans équivoque qu'elle adhère aux principes définis par la charte. Cette réalité peut déplaire aux États-Unis. Mais elle existe pour 650 millions de Chinois. Qui n'ont pas eu besoin d'autorisation pour s'engager dans la voie de l'édification socialiste. Pensez-vous que tous les régimes de tous les pays, de tous les États membres de l'ONU nous plaisent? Pensez-vous que c'est de gaieté de cœur que nous côtoyons des pays fascistes? Dont le régime sanguinaire se maintient depuis des décades. Des pays indécrotablement colonialistes. Ce qui mène en Afrique, en Angola, en Algérie, en Afrique du Sud. Afrique du Sud Dans le sud-ouest africain, par exemple, des guerres d'extermination coloniale. L'apartheid, la discrimination raciale à l'échelle de certaines nations. La répression anti-ouvrière sont des choses pour lesquelles nous avons la plus grande répugnance. Nous ne pensons pas pour autant qu'il faille fermer la porte des Nations Unies.
an t'a miiri k'a fɔ ko fo diɲɛsirani mɔgɔw ka tɔn a daw ka tugun a k'o ka dabila. Aux divers états frappés de cet art rédhibitoire. Zanko jamana minnu bɛ yen ni a ɲɔgɔnna kungobaw bɛ olu da la n'a degun bɛ olu kan. Le jeune Marx écrivait dans les notes préparatoires à sa thèse de doctorat en 1840. Marx ale ye sɛbɛnni dɔ kɛ a ka sanayɛlɛkalan o kuncɛli gafe kɔnɔna na ni o nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1840 ye. Celui qui ne trouve pas une joie plus grande à bâtir l'univers. Maa min ni ale tɛ nisɔndiya kosɛbɛ ka se ka diɲɛ ka o dilan k'a jɔ. Et à être le créateur du monde. Ani ka kɛ diɲɛ a danba ye. Qu'à s'agiter éternellement dans sa propre peau. Fo ni a kɛra dɔrɔn a bɛ kurukasiri min yɛrɛ kɛ a yɛrɛ farikolo la. Celui-là est sous le coup d'un anathème de l'esprit. O tigilamɔgɔ o kɔni ni hakili fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ o tigi ni hakili faralen don ɲɔgɔn na. Il est chassé du temple et de la conscience éternelle de l'esprit. O bɛ gwɛn ka bɔ soba kɔnɔna na ani ŋaniya kɔnɔ wa a bɛ fara bada fɛnɛ ka bɔ hakili la. Et il est obligé de se chanter à lui-même. Wa a bɛ wajibiya a yɛrɛkun fɛ kow ka o kun. Des berceuses sur sa félicité privée. Ani a yɛrɛkun bɛ tiɲɛni min lase a yɛrɛ ma o kɔlɔlɔw ka jigin a yɛrɛ kan. Et de rêver la nuit de lui-même. Ani a yɛrɛ ka su ye min ye ka sugo o la. Nous pensons que cette vérité était comprise aux États-Unis depuis les Libyes forestaliennes. An tun y'a miiri k'a fɔ ko nin tiɲɛ in faamuyalen don l'Amérique jamana kan kabini u ka yɔrɔ min bɛ yen ni o ye u ka dancɛw ye. À ce stade du débat, ka se nin kuma bɛ hakɛ min na. Devait déclarer le ministre Ousmane Ba. Ousmane Ba a ye o min fɔ. Et après tant d'exégèse juridique. Ani tani ka segin caman tɛmɛnen kɔfɛ sariya ko ni kiiriko sira fɛ. Que faite par des pays pour lesquels nous avons la plus profonde estime. Ni o kɛra jamanaw fɛ jamana minnu ni olu bonyɛba bɛ an yɔrɔ. Il me reste à indiquer que mon gouvernement. A tɔ tora ne k'a fɔ ko ne ka fanga. Et qui a reconnu la République populaire de Chine à laquelle il est uni par des solides liens de coopération et d'amitié. O min ni o sɔnna Chine jamana ma o jamana ni ne ka jamana min ni jɛɲɔgɔnya barikalen bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ dafa ɲɔgɔnya ani teriya la. Est en faveur du rétablissement urgent des droits légitimes de la République populaire de Chine. O bɛ min nɔfɛ bi o ye teliya la Chine jamana ni hakɛ min ka kan u ka jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ k'o kɛ u ye. Mon pays pense qu'il est également urgent pour les Nations Unies. Ne ka jamana b'a miiri fɛnɛ ko a ka kan teliya la diɲɛ selikɛnɛ ni jamanaw ta fan fɛ. De transcender les problèmes et les manœuvres de guerre froide. Fadenya sumanen kɛlɛ minnu bɛ yen ka tɛmɛ kɛ olu kan komayɛlɛmɛ kow olu kan ani o gɛlɛyaw. De considérer objectivement cette question. Ka nin kisa in jate minɛ a si yɛrɛ yɛrɛ la. La ramener à ses proportions véritables. Ka na ni a ye a dancɛ lakikaw olu la a kundama lakikaw la. De lui trouver la seule solution qui exige l'équité et le droit. Ka fɛrɛ kelen pe sɔrɔ a ko la o min bɛ damakɛɲɛ ani sariya wajibiya. C'est-à-dire qu'elle est un simple problème de lettre de créance. K'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya kelen pe de don min bɛ tali kɛ danaya bataki la. Conformément à la tradition déjà établie par notre assemblée. Ka kɛɲɛ ni laada ye laada min n'o sigilen don sen kan kaban an ka foroba lasigili fɛ. Pour des cas identiques. I n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna kow. Nous pensons qu'il faut sans plus tarder. An b'a miiri k'a fɔ ko mɛn man kan ka kɛ tuguni. Inviter les représentants authentique de la Chine. Ko welekan ka bila ka a lase Chine jamana ka nɔnabila lakikaw ma. A occupé la place qui a toujours été la leur. K'u ka sigiyɔrɔ ta sigiyɔrɔ min ye u ta ye tuma bɛɛ lajɛlen na. Dans notre assemblée générale. An ka foroba lasigili kɔnɔna na. Au Conseil de sécurité. Lakanakulu kɔnɔna na. Et dans les organes subsidiaires des Nations Unies. Ani diɲɛsiriŋani mɔgɔw ka tɔn o bolofaraw kɔnɔna na. Les adversaires d'une telle solution a poursuivi M. Ousmane Ba. An balimakɛ Ousmane Ba ale ka kumana a y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛɛrɛw kɛlɛ. Mettre en avant une série de faux problèmes. Olu kɔni bɛ ka gɛlɛya fufafuw de fɔ k'u kɛ u sinsinna ye. Tendant à masquer le maintien de leurs visées impérialistes. Ni o dabɔkun de ŋaniya min bɛ u kɔnɔ fangajugu ta fanfɛla la o dogolen ka se ka to sen na. Et de leur volonté de puissance. Ani ŋaniya min bɛ u la ni o bɛ sebagaya kofɔ. Car ce n'est pas seulement Frédéric Nietzsche qui définissait le droit. Ka da kan Frédéric Nietzsche ale kelema sariya ko ɲɛfɔ. La volonté d'éterniser l'équilibre de puissance actuelle. Ŋaniya min bɛ yen ni o bɛ damakɛɲɛ kofɔ basigi ta fanfɛ ka a ɲɛsin sisan setigiw ma. Ils invoquent pour ce faire. O bɛ min fɔ ka da o kan. 3 faux problèmes que nous examinerons brièvement. Gɛlɛya fu saba an bɛna ka na minnu jate minɛ teliya la. Premièrement, l'importance du problème. A fɔlɔfɔlɔ ye min ye gɛlɛya in yɛrɛ nafa. J'en ai indiqué le machiavélisme. N tun b'a fɛ kekuya ani namara ko min bɛ yen k'o fɔ. Mais son importance n'intéresse les auteurs du projet de résolution AL 372. Nka
a nafa ye min ye o be se ka kɛ fɛn de ye fɛn min ni a bɛ mɔgɔw munafan mɔgɔ minnu ni olu ye bɛnkan ta bɛnkan min ni o ye AL 372 ye. Que dans la mesure où, par le jeu d'une majorité mécanique, ko fo ka tɛmɛ fɛrɛ fɛ fɛrɛ min ni o jagoya karabalen de don walisa jama fanba ye min ye u ka o sɔrɔ. Les États-Unis veulent imposer la majorité des 2/3. L'Amérique jamana mɔgɔw b'a fɛ ka fɛn min wajibiya o ye jama n'i y'a sigi kulu 3 ye 2 ɲɔgɔn na olu ka o sɔrɔ. Pour rétablir la République populaire de Chine dans ses droits légitimes. Walsa Chine jamana a ka hakɛ lakika ye min ye ka a lasegin o kɔnɔ a ka se ka o sɔrɔ. La manœuvre est grossière, pendant une fois de plus. Ŋanamu ko min bɛ kɛnɛ kan ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la ni o de dabɔkun ye hali bi. Puisqu'on est sûr de sa majorité. Ka da kan sɔn kɛlen don jama fanba ye. A renvoyé l'affaire Sinédier. Ka ko in ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔ. À ce propos, je voudrais mettre un accent tout particulier sur la responsabilité des États d'Afrique et d'Asie. O la n b'a fɛ ka sinsin jɔyɔrɔ kan jɔyɔrɔ min ni o bɛ jamanaw kofɔ jamana minnu ni olu bɛ farafina ani azigun kan. Qui donnerait leur caution à cette manœuvre, véritable crime contre l'humanité. Minnu ni olu bɛna u ka yamaruya di nin komayɛlɛmɛ wale ma komayɛlɛmɛ wale min ni kungoba de don ka ɲɛsin hadamadenya ma. On est pour ou contre l'admission de la République populaire de Chine. Yala an sɔnnen don wa an ma sɔn Chine o donni ma diɲɛsirigani jamana mɔgɔw olu ka tɔnba kɔnɔ. Être pour son admission signifie voter contre le projet de résolution. K'a fɔ ko I sɔnna ko a ka don o kɔrɔ ye k'a fɔ ko I bɛ I bolo kɔrɔta ni sariya tagabolo ye k'a fɔ ko I ma jɛn n'o ye. De M. Stevenson et de ses amis. Min ye Stevenson ani a jɛɲɔgɔn olu ka tagabolo ye. Être contre signifie voter en faveur du projet de résolution AL 372. Ka I ban k'a fɔ ko I sen t'a la o kɔrɔ ye ko I ye sugantili kɛ ka a ɲɛsin bɛnkan ma bɛnkan min ni o ye AL 372 ye. Il n'y a pas de solution de rechange possible. Fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ yen min bɛ se ka kɛ falen fɛn ye. L'autre problème est celui des deux Chines. Gɛlɛya ngaloma min bɛ yen o ye Chine jamana 2 ye. De très nombreux orateurs ont démontré pièce en main qu'il n'y a pas de Chine. Kumakɛla caman bɛ yen minnu ni olu nana ani dalu kɛnɛ ye u bolo olu y'a yira k'a fɔ ko Chine jamana tɛ 2 ye. Pas plus qu'il n'y a deux gouvernements chinois. U y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko fanga 2 tɛ yen Chine jamana 2 tɔgɔ la. Juridiquement, le seul gouvernement reconnu par plus d'une quarantaine d'États. Sariya ta fan fɛ fanga kelen pe min bɛ Chine jamana tɔgɔ la n'o lakodɔnnen don jamana 40 ani kɔfɛ. Le seul gouvernement qui soit représentatif de l'ensemble du peuple chinois, dont celui de Taïwan. Fanga kelen pe min bɛ ni o de bɛ nɔnabilali kɛ Chine jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i n'a fɔ Taïwan ta. Le seul gouvernement qui soit nanti de l'autorité nécessaire. Fanga kelen pe min yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko o ni kuntigiya lakika ka kan. Pour parler au nom du peuple chinois. Ni kuma ka kan ka kɛ o ko la Chine jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la. Pour mettre en application les stipulations de la Charte des Nations Unies. Walsa diɲɛsirani tɔnba bɛ fɛn min fɔ sariya ko nasira fɛ ka olu bila baara la. Ce gouvernement de jure et de facto. Ni fanga min kɔni filɛ nin kow yɛrɛ olu kɛcogo fɛ ani kow yecogo fɛ. Est bel et bien le gouvernement central du peuple de la République populaire de Chine qui siège à Pékin. Siga tɛ a la o de ye Chine jamana kɔnɔdenw olu ka fanga ye min ni o jɛbala bɛ Pékin. Notre prétendu gouvernement en exil n'a d'autre valeur que tous les groupuscules de fantoches entretenus grassement par les impérialistes. Nga fanga dɔ min bɛ yen ni nafa wɛrɛ tɛ o la ni olu ye namaratɔw ni karabumɔgɔw olu faralen ɲɔgɔn kan ni u senkɔrɔma tintinen don fanga jugu tigilamɔgɔw olu fɛ n'o ye wurunɛya mɔgɔw ye. Et qui revendiquent le gouvernement de tel ou tel pays de leur choix. Olu minnu ni olu bɛ a jira k'a fɔ ko ni fanga in ka bɔ ni jamana in kan ko o ye olu ta ye. Tout le monde sait que le gouvernement fantoche de Taïwan ne représente personne. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko fanga kunnankolo min ni o bɛ Taïwan o tɛ mɔgɔ si nɔna bila o tɛ kuma mɔgɔ si tɔgɔ la. Pas même le peuple chinois de Formose. Hali a tɛ kuma Chine jamana kɔnɔden minnu bɛ Palmos hali a tɛ se ka kuma olu tɔgɔ la. Qui subit sa dictature féroce. O min ni fanga fin bɛ a kɔnɔna na min ni a ka jugu kosɛbɛ. Doublé de celle des troupes d'occupation américaines. Ka fara o yɛrɛ fɛnɛ kan bingani fanga min bɛ l'Amérique jamana mɔgɔw tɔgɔ la olu ka sɔrɔsikuluw fɛnɛ bɛ yen. Les velléités de Chiang Kai-shek et de ses hommes. Ŋaniya min bɛ Chiang Kai-shek ani a nɔfɛmɔgɔw la. D'occuper un jour la Chine continentale. Walsa Chine continentale ka taa yen minɛ. Relève simplement de l'aberration. O kɔni o ye fili kɛwale de ye dɔrɔn. Aucun pays sérieux ne saurait prendre à son compte une pareille fiction et les États-Unis. Sɛbɛ jamana si tɛ yen min bɛ se ka nin n'a ɲɔgɔnna ko ta k'o kɛ waleya fɛn ye fo ni a kɛra l'Amérique jamana ye. Pas plus que les représentants de Chiang Kai-shek ici présents. Hali Chiang Kai-shek ale ka ciden min bɛ kɛnɛ kan yan o tɛ sɔn. Ne se font guère d'illusions quant à la représentativité
de la clique de Chiang Kai-shek. Mirina Sute don olusi hakila ka anyasin Chiang Kai-shek o nonablali koma. La fable des deux gouvernements chinois n'est qu'une édition revue et corrigée des thèses impérialistes. Shin jamana fanga fla farale nyogon kan. Ote fosi fo fanga jugu tigilamgo urunea tigilamgo oluka hakilna farale nyogon kan ka seginke okan ko tugun ko bari. Contre la reconnaissance des droits légitimes de la République populaire de Chine. Les tenants de ce compromis dangereux se doutent-ils un seul instant de la gravité de ce procédé qui impliquerait qu'il faudra plus tard admettre aux Nations Unies toute une série d'autorités bicéphales représentant des gouvernements authentiques d'une part et des agents stipendiés de l'impérialisme d'autre part. Dans cette hypothèse, il faudrait prévoir ici deux gouvernements allemands. Deux gouvernements vietnamiens. Deux gouvernements coréens. Et peut-être, qui sait, deux gouvernements du Laos. Cette voie conduit à la guerre. Un régime et une classe décadente en proie à leurs contradictions ont besoin de la guerre. La guerre extérieure ou la guerre civile. Pour surmonter ces contradictions, ces crises. Le troisième argument, qui nous paraît également peu sérieux, est celui du devenir des gens de Taïwan. Je veux dire de Chiang Kai-shek et de sa poignée d'agents contre-révolutionnaires. Qui se sont mis délibérément après la victoire de la révolution dans leur pays. Au service de l'impérialisme. Pour la restauration du féodalisme. Vaincus par plusieurs décennies de lutte révolutionnaire du peuple. En bonne logique, le sort des 650 millions de Chinois devrait être plus préoccupant. Que celui d'une petite phalange de marionnettes. Le sort des dirigeants de Taïwan sera celui de tous les fantôches de tous les pays. Ils iront rejoindre dans les asiles somptueux de leurs maîtres les Baodaï et les Batista de tous les pays. Les États-Unis pourront les recevoir, leur faire fête et les entretenir grassement dans leurs illusions perdues. À moins que, comme disent les mauvaises langues, ils ne mettent fin à tant de crimes contre leur pays par un harakiri digne de leurs aïeux. Sans épiloguer plus longtemps, a conclu M. Ousmane Ba, je voudrais indiquer la position de mon gouvernement sur cette question qui nous semble parfaitement claire. La République populaire de Chine mérite à tous égards d'être établie dans ses droits légitimes. En dehors des aspects géographiques et démographiques de la question. Bien qu'ils aient été évoqués parfois en termes maurassiens.
la. Je n'insisterai pas sur le caractère pacifique de ce grand pays. Ntana na sinsin ni jamana yɛrɛ bɛ cogo min na basigi ani hɛra yɛrɛ nasira fɛ. Nu sur la stabilité remarquable de son gouvernement central. Wa a ka cɛmancɛ fanga yɛrɛ fɛnɛ bɛ cogo min na o basigilen bɛ cogo min na basigi dan do. Je ne parlerai pas de son développement économique et social impétueux. Ntana na kuma aw fɛ jamana yɛrɛ a yiriwalen bɛ cogo min na mɔgɔya ani sɔrɔ nasira fɛ n'o yiriwa ka bon fo ka taa se a dan na. Le grand bond en avant. Ani ɲɛta belebele min kɛra. Comme on dit là-bas, et cela personne ne saurait le méconnaître. I n'a fɔ o bɛ fɔ yen cogo min na mɔgɔ tɛ yen min bɛna ka na i dala cɛ o la. Je ne ferai pas de controverse sur les communes populaires. Ntana na kuma mugu la wuli ka a ɲɛsin jama ka sigidaw ma. Je n'évoquerai même pas la contribution essentielle de la République populaire de Chine. Nda tɛna na se hali dɛmɛni yɛrɛ fɛnɛ ma dɛmɛni min kɛra Chine jamana fɛ. À l'œuvre de libération des peuples colonisés et dépendants. Ka ɲɛsin siyaw ma siya minnu ni olu tun bɛ jɔnya kɔrɔ ni u hɔrɔnyana n'u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Son rôle primordial à la conférence de Bandung. Jɔyɔrɔ min ni Chine ye o ta n'o ye jɔyɔrɔ belebele ye Bandung o ɲɔgɔn lajɛrɛ la. Sa solidarité jamais en dépôt. A ka ɲɔgɔn dɛmɛ min ni fiɲɛ ma deli ka ye a la bada. Vis-à-vis de l'ensemble des pays du tiers-monde. Ka ta ka ɲɛsin jamanaw bɛɛ lajɛlen ma jamana minnu ye dɛsɛbagatɔ jamanaw ye jamana minnu ye fantan jamanaw ye. J'aurais même pu évoquer la contribution décisive des dirigeants chinois. N yɛrɛ da ka kan ka se fana dɛmɛni ma dɛmɛni min ni o taara Chine jamana ɲɛmɔgɔw olu fɛ. Au problème idéologique du développement de l'histoire. Ka a ɲɛsin hakilina minnu bɛ yen ni o bɛ yiriwali kofɔ dɔfɔ kɔnɔ tariku kɔnɔ. Et du développement de la théorie de la connaissance. Ani fana dɛmɛni min ni u ye u ta ni k'o ɲɛsin hakilina ma hakilina minnu bɛ lɔnniya kow ani ɲininiw kofɔ. Car des pays qui prennent notre assemblée pour une réunion d'analphabètes. Ka da kan jamana minnu ni olu bɛ an ka foroba lasigili ta k'a jate minɛ k'a kɛ kunfinw olu ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ ye. On osait ici parler de régression spirituelle. Olu sɔnna nin yɔrɔ in na yan k'a sababu kɛ u ka kɔkan seginni ye u kɔ danbekow ani hakilinakow ta fan fɛ. S'agissant de ce grand pays qui est en vérité k'a ɲɛsin nin jamanaba in ma jamana min ni tiɲɛ dun. Un géant de l'action révolutionnaire et de la pensée créatrice. O ye jamana de jamana belebele min bɛ yɛlɛmali kofɔ ani hakilina minnu ni o bɛ ladani kofɔ. Ma délégation pense que le problème qui nous préoccupe. Ne ka cidenw bɛ a miiri k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ an kunna siri bi. Et les votes qui vont intervenir doivent se situer au-dessus des exigences des alliances politiques, militaires, économiques. Ani fɛn wɛrɛ minnu bɛna da nin kan olu bɛna kana tɛmɛ tagabolo olu kan tagabolo minnu ni o bɛ politikiko kofɔ fo kana a ɲɛsin sɔrɔsi kuluko ma. Il s'agit du devenir du monde. Diɲɛ siniɲɛsigi o de ko don. De notre devenir. An ka siniɲɛsigi o de ko don. Et pour prolonger dignement la haute tradition de notre assemblée. Walsa ladala ko min bɛ an ka foroba lasigili nin na walsa ka o tɔ mɔnɔbɔ hɔrɔnya yɛrɛ kɔnɔna na. Nous ne devons en exclure aucun pays. An man kan ka jamana si sen bɔ. Aucune pensée, aucun courant apportant une richesse nouvelle à l'homme. An man kan ka hakilina si bila an man kan ka kulu si bila minnu ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni fɛntigiya ye adamaden ma. Et à la construction de son avenir. Ani a ka siniɲɛsigi dilanni ma. Comme dirait le philosophe auteur des perspectives de l'homme. I n'a fɔ mɔgɔ kalanenba dɔ bɛ yen ni ale nana ka na kuma adamadenw ka don bolodalen kow nataw kan. Les affrontements de pensée, les contradictions. Hakilina minnu bɛ yen ni olu bɛ kari ɲɔgɔn na ɲɔgɔn sɔsɔ kow. Même si l'on ne parvient pas encore à les résoudre. Hali n'a kɛra k'a fɔ ko an ma se fɔlɔ ka olu kow ɲɛnabɔ. Peuvent être un moyen d'émulation et de dépassement. Olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka layiriwali kɛ a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ an ka tɛmɛ ko dɔw kan. Seul le dialogue des vivants. Fo adamadenw dɔrɔn ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Permet la fécondation mutuelle des recherches. O bɛɛ kɛ sababu ye ɲininiw olu ka se ka tarabaso ɲɔgɔn na k'u layiriwa. Cet objectif sera atteint si nous faisons nôtre l'expérience que Romain Rolland prête à l'un de ses héros. O laɲini o bɛ se ka sɔrɔ ni an donna ko la ka o sidɔn i n'a fɔ Romain Rolland ale nana ka na o ɲɔgɔnna min fɔ a ka cɛba dɔ ye. Christophe prit conscience pour la première fois de son destin. Tuma min na ni Christophe ni a bɔra a yɛrɛ dakan ko kalama. Qui était de charrier. Ale min tun ye madɔnninikɛla ye. Comme une artère. I n'a fɔ tɛmɛsiraba dɔ. Dans les pays ennemis, toutes les forces de vie. Jugu jamanaw olu kan minnu bɛ kulu kofɔ kulu minnu ni o bɛ ɲɛnamaya ko la. De l'une et l'autre rive. Bolo fan dɔ ani bolo fan dɔ wɛrɛ kan. Une seule Chine a droit de citer dans cette assemblée. Chine jamana kelen pe de bɛ yen min ni o ni sigili ka kan nin kɛnɛ in kan. C'est la République populaire de Chine. O ye Chine jamana kɔnɔdenw olu ka jamana ye Chine populaire. Pour laquelle nous votons avec enthousiasme. O min kosɔn an bɛ an bolo kɔrɔta an ɲagalilen. En votant contre le projet de résolution présenté par les États-Unis et leurs alliés. Ka an ban ka an bolo kɔrɔta ni bɛnkan laɲini sɛbɛn ye min ni o nana ka na jira l'Amérique jamanaw ani a jɛɲɔgɔnw fɛ. Baro in lase aw ma bara bokum an bɛ aw fo ka aw koɲuman dɔn dan tɛ foli min na.